Yani fila tɛ kelen a bɛ fɔ yani ma ko jahanama a ye taa n'u ye e ka baarakɛla o bɛ mago sa don i kun cogo di Aïda i ka di ne nin kun yɛrɛ de c'est-à-dire ne bulo yɛrɛ de b'i fɛ Aïda mais papa un camarade de classe de do c'est mon ami hey Fulka papa mais e me demandé ce que c'est yakili sigia Asetu ay ya fama o ma fare wulila bo sanction do ere ko ne kama mama be sori raw suma no ko ga ne faira ne la ide selo no ko Fifi David ayi o tɛ tiɲɛ e ko ne ma k'e bɛna baara yɔrɔ la yan ye baara yɔrɔ de wa Asetu Asetu Oh la mec, ne bouge pas. Là où bouger si ça m'a au kono ke ni tie. Avancez. mɔgɔ kunturu bɛ faga jamana kɔnɔ coupable dɔnnen don mais foyi tɛ bɔ